Aw salam alaikum aw kulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ ka lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni ka bɔ kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nansarata kalo sabanan marisi kalo don bi y'o tile 10 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye arajaba kalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 26 de ye jate la san kalo 7 don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wulada k'a fɔ sini sigi kelen bɛ ka Général Amadu Sanogo ale n'a nɔnamaw a nɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni bererusi cɛ 21 bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu tununa olu kunkan giriw olu bɛ kɛ sini n'ala sɔnna ma sigi kelen bɛ k'u kiriw ma kɔnɔ sini kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Dawuda Yatara an ka jamana kɔnɔ na o tɛ maa dogolen ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko soma dɔ an ka jamana kɔnɔ na Dawuda Yatara nin waati na ale minɛnen bɛ ka kɛ kasoladen ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo bolimafɛn baarakɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko jamana minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako ma o bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ bibi na ka ɲɛsin olu ma ko wulikajɔ kɔni o tɛna kɛ sababu ye u ye baarabila dɔ kɛ kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasima balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ kunungo min ye ka dɔn k'a fɔ sotarama baarakɛlaw kɛra ni na taxiw sirakanbolibaw ye baara bila kunungo k'a yira k'a fɔ k'u ka hakɛ dɔw bɛ bi ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka dankariw la o kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ ka siraw tigɛ yɔrɔ caman na a kɛnɛ kan min ye ka dɔn Umu Danbele ka fara Fatumata Mayiga ka olu taara ɲini dɔw kɛ o ye sira minnu sɔrɔ kɛnɛ kan olu de filɛ ne tɔgɔ Kajatu Karame Madame Dara ne yɛrɛ bɛ ka taa ekɔli de la tantɔ u ye ne jigin ka ne fili sira la ne tɛ foyi de kalama an kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ an segintɔ an bɛna kɛ cogo jumɛn u kɔni ko sugu ninnu dabila ni kɔni tɛ ko ɲɛnama ye a y'an degun yɛrɛ de anw tun bɛ taxi min yɛrɛ kɔnɔ o anw na jigin k'a nabɔ o kɔnɔna na mɛ an t'a dɔn circulation bɛ taa kilomɛtiri 7 an bɛ n'o tagama ka taa an ye gɛlɛya sɔrɔ dɛ. u ma tɔɔrɔ foyi wɛrɛ ta ka sɛbɛn kɔnɔ. ayi u m'an bugɔ u m'an nɛni u k'an ka bɔ mobili de kɔnɔ dɔrɔn. ne ye Mukutaru Kulibali ne ye chauffeur ye an tɔɔrɔlen don faamaw fɛ ani piyaji ko la an de b'o dusuma kasaya la kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la an mago bɛ ka baara kɛ pour que jamana kɔnɔ jamanadenw bɛ lafiya cogo min na anw yɛrɛ fana bɛ lafiya cogo min na an mago b'o la transport ye fɛn min ye faamaw bila mɛ chauffeur la bi maa si dun tɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ ni chauffeur tɛ bon grève in kɛ kun ye pour que degun min b'an kan grève in kɛ kun ye o ko ye. Tutɛni fɔma vraiment politique bɛ k'an tɔɔrɔ ani péage an degunnen don péage la yɛrɛ yɛrɛ de péage 100 na a ka ca ma fɛn de ka sɔrɔ an degunnen don an bɔ kun ye k'an ka hakɛ ɲini u ka a péage t'a nɔ la o y'an ka laɲini ye. ne ye Fuseni Traoré chauffeur u fana bɛ ka ko dɔ kɛ o tɛ ɲuman ye o n'a fɔra olu bɛ mɔgɔw ka passer minɛ ko bɛ taa ni mɔgɔ ye u seyɔrɔ la mɔgɔw bɛ passer d'u ma u bɛ tila ka n'u jigin sira la est ce que o ye ko kɛta ye. ne tɔgɔ ko Mɔmɔdi Traoré telimani bolilaw ne kɔni ne tɛ grève ko in kalama parce que grève in kun ye mun ye n'o ye péage ko ye moto telimani filɛ nin ye a tɛ péage sara péage ko kɔni n'i y'a jateminɛ a kun ye an bɛɛ ka laɲini de b'a kɔnɔ mais moto telimani kɔni ne kɔni fɛ u kan k'olu to olu ka baara kɛ an kɔni tɛ grève in na nka u bɛ ka an bali ka baara kɛ mobilitigiw de don quoi. Mamutu Kulibali péage 400 aller retour an b'o kɛlɛ de la quoi ani patrie an bɛ bɔ yan nɔ an mara ko cɛ kilo 80 an bɛ 1500 de sara aller retour la donc ka caman fɛ ka bila nɔgɔrɔ la quoi. fɔlɔ tun bɛ joli de la. 200 de taatɔ 24 heures 200 mais sisan taatɔ i b'a sara i segintɔ i b'a sara hali ni siɲɛ kelen i bɛ 400 i b'a sara. a bɛna tile joli de k'a la. n'u ma sɔn an ka laɲini an kɔni b'a kɛ fɔ tile 3 ɲɔgɔn. Seri Kulibali an ka baara ye katakata ni boli de vraiment ne tɛ ɲɛ dɔn grève in kunna walahi. ne tɔgɔ Tarawele Ablaye f'an ka laɲini an tɔɔrɔ la an ɲani na. ne tɔgɔ Umar Sidibe o ye taximan ye nka n'a kun kɔni y'an ka hakɛ ko de vraiment bɛɛ lajɛlen kan k'i ka laɲini ɲini parce que fɛn min bɛ k'a fɔ n'o ye péage ko ye tiɲɛ ni ala ka péage kɛ aller retour ye n bɛ se k'a fɔ mobili fitininw yɛrɛ la a bɛ k'olu fɛ mais n'i ko ko mobiliba n'i ye remorque dépôt ta sisan o ka péage aller dɔrɔn 3000 francs ne bon n'i y'a kɛ aller retour ye tile kɔrɔ o ye 6000 francs ne bon fɛn min tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn transporteur ma kosɛbɛ fɔlɔ 3000 francs de kun don tile bɛɛ lajɛlen na vraiment an bɛ welekan bila ɲɛmɔgɔw de ma vraiment k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin ko ninnu na an bɛɛ lajɛlen population ne an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye jamana ka lafiya ye. ne ye Mamutu Jalo de ye ne ye kalanden bolila de donc grève kɔni ye grève de ye a ka dama ka bɛɛ la quoi jamana kɔnɔden bɛɛ la quoi. tɔgɔ Mamadu Sango ne ye chauffeur ne ye Sorokabɔla de bon ni grève ko in politique ko b'a la ani péage ko
parce que péage ta dɔ la i b'a sara i natɔ la i b'a sara bon kelen politiw fana bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ quoi fɔlɔ n'i ye 200 sara fo bi zorari ne zorari tɛmɛna kɔni i bɛ se ka 200 sara 200 ou bien tile bɛɛ mais sisan i ta dɔ i b'a sara i natɔ i b'a sara aller retour kɛlɛ in kun y'o de a ka segin a nɔgɔrɔ la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sira matarafaba dɔw ye kunungo min ye ka dɔn k'a fɔ sotarama baarakɛlaw ka taa se taxi hali telimani min bɛ yen u ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ka dansigi a ka baara la kunungo dɔ yɛrɛ tɛ dɛ k'u b'u nisogo nɔfɛ mais nisogo nɔfɛ dun tɛ min ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye n'ala ye sini jira na général Amadu Sanogo n'a nɔw olu minnu nɔ donnen bɛ ka yira k'a fɔ ko Bereurusi maa 21 bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu kɔni minɛna olu tunna tun cogo min na i ka dɔn k'a fɔ k'i ka dɔn ka na kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka taa ka ɲɛ suma o sen fɛ o kiri minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kabini sangaja n'a tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ dɔw b'a fɔ k'a ti kɛ n'aw hakili b'a la min ye jamana ɲɛmaaw n'i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ye gɛlɛya ye maa minnu Bereurusiw somaw u tigɛɲɔgɔnw ye ka bɛnkan dɔw ta nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kiri kɔni a yirala k'a fɔ ko n'a ta bɛɛ lajɛlen ko kiri ka baara u k'olu kan ka sigi sen kan n'ala ye sini jira na u kan ka ye ka dɔn k'a fɔ sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ ka kɔn u ɲɛ Bereurusiw ka fara ɲɔgɔn kulu n'i y'a sɔrɔ n'o ye Bereurusi 21 min n'i y'a sɔrɔ n'olu kasaraliw nin na fɔ cogo la olu ka fara ɲɔgɔn kulu kuma da Ismail Fane an ye ɲininkali k'ale la baara in ka ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Ismail Fane Bereurusiw ka collectif maa 21 olu ka porte-parole ye ne ye. Ismail Fane alamisado ye Amadu Sanogo n'a nɔw olu ka kiri kan ka kɛ alamisado Bereurusiw ka kumada ye e min ye kiri aw ɲɛ b'a la cogo di. Mais a kun ka di ne bi n ka kuma i ka micro in na ni n yɛrɛ tɔgɔ ye bi o de kun ka di parce que k'a da mun kan kuma caman fɔra kiri na mɔgɔ ma mun faamu ten kosɛbɛ n'i y'a ye k'a fɔ Bereurusiw ka ko in convention dɔ senna parti fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye protocole d'accord ye halisa ka se ka sigi ka kuma kɛ solution bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na protocole d'accord min senna collectif bi i kan di ka a yira k'a fɔ procès in olu bɛ u yɔrɔ janya ka bɔ a la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko réparation minnu kɛra n'o ye ka u indemniser so ni musaka minnu dira donc mɔgɔw kɛlen don ka collectif tɔgɔ tiɲɛ ka kɛ i b'a fɔ ni u ye u denw feere de an b'a fɔ mɔgɔw ka sabali ka degun to mɔgɔ kan san joli a bɛ kɛlɛ la fo collectif yɛrɛ kɔnɔ jɛkulu kɔnɔna la maa dɔw banana dɔw yɛrɛ sara o kadiri kɔrɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ u ka na u ka bɛn ko la bɛnkan kɛra mais bɛnkan tun bɛ mun kan ka liberté provisoire ɲini k'a den ninnu ma yanni kiri don cɛ ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye bi u k'a dɔn k'a fɔ ne Ismail Fane ni bɛ ka kuma ni yɛrɛ tɔgɔ ye u k'a dɔn ni ɲɔgɔnna crime ba tɛ kɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko tribunal maaw ni magistraw t'u jɔ u jɔyɔrɔ la maliyɛnw ka sabali an tɛ jungle kɔnɔ koyi hali ni kiri kun kɛra an ye tagali min kɛ Sikaso a kun ka k'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ ma réparation tun bɛ sara victime ye donc mɔgɔw k'u ɲɛ bɔ ninnu ka so u ni wariko kuma in na journaliste dɔw yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ kala an b'a f'u ye u ka sabali ka adamaden kunturu minɛ i ma marifa cala direct la k'a tɔɔrɔ jusqu'à ce k'a ka sugunɛ ji k'o min minɔgɔ bolo ka tila ka o sen fila minɛ k'o siri k'o bolo siri hali saga tɛ maltraité cogo min na o de kɛra ni denmisɛnnin ninnu na olu tigilamɔgɔw ka tila k'o jata k'o filmer ka tila ka chantage kɛ Bereurusi somɔgɔw la olu ka na ni wariw ye olu ka na ni dumuni ye cogo min na o denw bɛ se ka libérer ka olu mɔgɔw bɔ télé la ko mercenaires don ka tila tugun ka taa rafale wuli olu la an taara jugement kɛ Sikaso novembre 2016 audition kalanna greffière fɛ a yirala k'a fɔ maa ka audition kɔnɔ n'o ye Fuseni Jaradi Fus a ka audition kɔnɔ ale de ko k'ale rafale wuli denmisɛnninw na ko ka tila ka marifa di ko ne ma ko ne ka rafale wuli o ka rafale wuli ka tila ka marifa minɛ o la ko ma se rafale wuli cogo la ale ka segin ka rafale wuli tugun denmisɛnninw na ala ma regretter a ye ko mun kɛ parce que mun y'o fɔ k'o da mun kan Sikaso k'an to salle kɔnɔna la a terikɛ dɔ bɛ n'o bɛ collectif kɔnɔ ale de y'o wele k'a fɔ ko k'an dɔgɔnin minɛ ne b'an bolo yan dɛ terikɛ ko n'i yɛrɛ ka ko i bolo ko ni dɔgɔnin minɛ ne b'i bolo e de ye ne wele donc i hakili to dɔgɔnin na ka tila ka n'a fɔ audition na ko tigilamɔgɔ de ka tila ka rafale wuli o la salle kɔnɔ o k'a ɲɛ jɔ o la k'a ɲininka la k'a fɔ ko a y'a jɛ ko hali sini ko n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛla k'ale b'a kɛ ko o tigilamɔgɔ ka jugement ko kiri ka bila ten o tuma justice bɛ yan mun de kama n'o o don maa fɛn fɛn ye maaw faga o yafatɛkiw bɛɛ ma ten ne ɲɛna k'a fɔ hali ni victime ko k'u yafara kiri k'a ka baara kɛ wa anw bɛ kiri kɔ an dalen b'an ka kiri la o de kama maaw kun ko ka taa n'a ye CPI la présidente n'o ye madame Sagara Bintu Mayiga ye n ka foli belebeleba b'a ye bi parce que musokɔrɔba in y'a jɔ a jɔyɔrɔ la ale y'a ka rôle joué o a tɔ bɛ kiri de bolo sisan n b'o fɔ mun na parce que ale y'a ta kɛ kun mun kama jamana sumaya ale t'a banna a ko la mais ko tɔ bɛ kiri de bolo sisan ni ɲɔgɔn kirinba tɛ kɛ pays kɔnɔ pays min bɛ démocratie
be jamana mun kono pays mun ni droit de l'homme respecter le droit jamana kono ka kila ko o pays tanto ko ko be la blati na kera abene dabalaba fusun jira di fus ani yaka tam kaka ambo ko to critique la mugo bolo amanga justice ko no abla damka ami tugu ko ina fo présenter ra fotugum kayira maleona ne kan ni wulika joni ngani kumai maka ke sirani kama sirani yemu parce que nous ka ko indana ke transition ne kono transition do temeni andu me transition kelen na bitukuni ko bebe se ka munumuni transition kono ala kana cheja ambe ala deli ala kana nyokona wora ke anga fini tukuni nyokoche mais ni jempere nyebe ni jugement na nu ni jugement takake ko ba moto ka blatri war kono te ko parce ko victime ko ku yafara aywa ni imagine dara malika o tena dugo malen shila ko be to kiri la mo ka boluka uluko ka barake ala ka nyine bamga tola anga sura si fe bina akara ni brejuni amodo aya sanugo ka koyo akara fa nga sura si fe bina amedo do ala ka nyinu bela ala ku beda rosma ala ka renya kanta do makono amalona ka foni tu Ismail Fane Kanye kiri mi be ni asoro no baro kanga sigi senga shini amedugo de ke ya rabbi ala ka kiri mimbe ni asoro ni foto de bele yire bi yire yakona na ka ke basige ganya sanga jamana manambura ye ambalona ka fo katika ufeuluka polosiso keraina na ikado ka fo premier arrondissement polisiso olu ye wuli ka joke ku tege da yataraka uye madaw de mene manunu mene ne ambalona ka fo koju kela utundo olu de ayire ka fo kulu ni dawda yatarabe barala nyonfe wo betla ka buna damadeun kaseka wuli ka joke ka dangarula u yoro do kaseka olu mene no ye jolie o do e kado ka fo mabuna damade yoro we kasoro ka tawni dawda yatarabe tabaraka nyonfe o mene ni senfe ambalona ka fo nu yolu mene o kofe sekatakalu utara dawda yatara ere mene yoro wati mene utara marfa usoroyi ka kla o kofe ka finitigila ka fini fenfe do anga finitigi bonda la o finu tumu bolo kata se marama fen do ma munu sora dora yatra ere kaso amenene ko fe kungo katika ka commissaire ni asoro ale kuna fondila uni ke nyefolika kuna fondila unye koro mi kado ka fo commissaire Mamadou Yuba Jara ale ba nyefonye angalame ne commissaire Mamadou Yuba Jara kati commissaire afolo mbafo ka bisimila kati premier arrondissement konya anya wele bi bashite mama ci wale do de tumbe ka ke on fe katia depuis utukalo temene fona ngani ndo bona anila anga kati quartier de la Tomine Nkuru utara do kan choufe o ya kantige ba fu baka ka choufli kata bo de ko don anya enquête damne fana na torila février kalo temene ngoro kle mugani sabaka duje kle mugani nanna abama chi nunu o ya se ko bisigo ka wala do kan kati koko plateau anga lycée ban ko fe ni dona bama chi a do che de wili ko ka tabla aka patron na furula ka bita patron na mobilita ruto sera senfe dibila ay muru boakun ka foko do balmake ngajo o jora doron ay muru da kana ka kantige bala barakala muru ma kayin soro kanye kan ko ni jogina dogo je fanga buena na tay o ay muru turtura kola aninka muru tura kono o ko ni sera ka yereni o yereni ne kono agola kana kati hospital bala o ya bla kana pulsila o ko kala doron anya baraw damne o dugse jebe anye bamba chimi angele ngamine anyi ngalu tengwala wa kuma fe kan ke munina ako kwala ko tiale kuma fe ka abalma ke fakadi ka ba jeli mine ka bita dia ka kala mo o suna ka hakili jigi utukalu temenena aka do kera tuminingo o fana fagara ni juga ni lati ko shufli tikata ako kwala ko tien kale kumbo fana na ko ba ko kumbo nanindo o mo nanu beto ko faina o mo nanu na mo saba mino la kaba to ke ndo anga ki bu veteran o do ko yini maintenant anya nyinga ko ga karamo yire join so la ga karamo to faina ko bi bamako sida nanana o la kunu so ma tene masikalo cliché an wili lola ka ta bamako ani bak mo ka ta wa karamo mi ka so ga na ka ti an fiya karamo e dawla ya tara bo jamana mo no bi be ba do karamo e dawla ya tara di ya irana ko dawla ya tara di ubla baraina abe mobili duma mobili chrysler de aba duma war duma ubi yala ka mo nyini ubi seda mo dangani ake mo na ubi yala ayira na ko dawda yatara dubla barani dawda yatara amineli agelela awbulowa ba amineli magela parce que nene do hum sabade ananga chedo ame barala amineli kola amineli magela comme chef na tim na ka du konoti mais amineli foi ma bashi ma foi makay mugo ma chi mugo ma bana enyobe minam fen na nunu be bora dawda yatara fi
ninnu minɛnw bɛɛ bɔra a fɛ yen an ye marifa 3 de sɔrɔ a fɛ yen an ye PA dɔ sɔrɔ o ye calibre 9 mm ani an ye carabine sɔrɔ a fɛ yen o ye 762 sɔrɔsiw bɛ baara kɛ n'o de ye ani fusil à pompe dɔ an y'olu sɔrɔ a fɛ yen ani an ye marifakisɛ caman sɔrɔ a fɛ yen sɔrɔsiw o polisiw o an bɛ fini fɛn fɛn don an y'o bɛɛ fini dɔ bɔ a fɛ yen ni minɛn fɛn fɛn filɛ o bɛɛ bɔra ale de bara banbagaci in fana an ye min minɛ an ye min fɔlɔfɔlɔ minɛ o fana ka so an ye PA sɔrɔ o fɛ yen an ye PA artisanal kɔni sɔrɔ o fana fɛ yen o ni Dawuda Yatara ka minɛnw tɛ kelen sisan baaraw banna an bɛn'u bila ka taa kiiri tigɛbagaw ɲɛkɔrɔ u bɛɛ bɛ taa Kati tribunal ba la u bɛ taa d'o ma olu kan ka baara min kɛ olu b'o dɔn déjà 3 sigilen bɛ Kati yan kelen bɛ Bamakɔ quartier dɔ la komi an m'o de sɔrɔ fɔlɔ an tɛ fɛ k'an da don o ko la ɲininiw bɛ sen na. An balana k'a fɔ ni tun ye commissaire Mamadu Yuba Jara ye Katikaw fɛ u y'a fɔ cogo min na nin na ɲɔgɔnna caman bɛ yen e ka dɔn su bɛ yen walima bunadamadenw i b'u falen fa cogo dɔw la dɔwɛrɛ tɛ dɛ a caman bɛ yen u b'u fa k'u bɔnɛw nin na k'u yɔrɔ dɔ k'a sɔrɔ u bɛ taa di karamɔgɔkɛ tacɛnɛ min ma o waati kelen kɔnɔ yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ sɔnni u ka se n'a ye ale yɛrɛ ma ale yɛrɛ bɛ kasara nin baara ninnu ye hakili dɔgɔyali de ye yarabi ala ka ni maa o maa bɛ nin ɲɔgɔnna waleyaw kɛ ala ka bɛɛ ŋaniya sigi a yɛrɛ ma yarabi ala ka tɛgɛ da bɛɛ kan ka fura bɔ a kelenna bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma u bɛ se ka minɛ cogo min na n'o tɛ maa ye ala k'a sɔrɔ i m'i jan dɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw caman de bɛ yen bi o de kɛra sababu ye maa caman bɛ yen bi olu tɔgɔ bɛ tiɲɛ ɲuman t'a kɔnɔna na bilen k'o sɔrɔ kɛ a waleya kɛ jogo jugu caman ye ala ka a bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ nin ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin o ma yarabi ala ka fura bɔ nin kelenna bɛɛ lajɛlen kɛbaaw olu ka woro ɲɛma n'a sɔrɔ n'a bɛ ka kɛ cogo min na n'a bɛɛ bɛ kɛ tan a dɔ bɛ dɔ la n'u y'u minɛ ko kura u ka tila ka sariya bolo ka dɛ n'o tɛ ka nin dɔw minɛ k'a dɔn waleyajugu kɛbaaw don kɔfɛ ka tila k'olu dɔw bila u bɛ taa o de bɛ tila k'a caman bɛ yen ni k'a dili don ala k'a kelen ɲuman d'a ma n'o ma dabila kojugu kɛ kɔni a dabilali jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ don an na dɛ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ cakɛda min bɛ wele ko KAEC jigi an b'a ladan k'a fɔ olu kɔni olu ye wulikajɔ kɛ ka baarabila kɔni k'o boloda k'a yira k'a fɔ KAEC jigisɛmɛ kɔni ko cɛnɛla ka kan olu ka ɲɛma dɔ bɛ n'o ye Modi ye k'o kɔni i ka dɔn n'olu tɛ ka bɛn ko kan o bɛ kɛ sababu ye olu b'a fɛ de fo de ka baara ka gɛn ka bɔ yen n'o ma bɔ a nɔ na u tɛ na sɔn cogo si kelen na u ka lafasali tɔn o ɲɛma ye Makan Burema Jalo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye a kun ye fɛn jumɛn de ye an k'a lamɛn. An kɛlen don ka baarabila sɛbɛn dɔ de boloda depuis le 1er mars donc baarabila sɛbɛn in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka an ka directeur ɲɛmɔgɔ ale ka baara bila parce que an y'a ye k'a fɔ nin y'a san 24 a bɛ baara yɔrɔ in kunna mais san laban ninnu yɛrɛ la vraiment situation gɛlɛyara dɔɔni parce que baara kun ye tɔnɔ ye tama tɛ ka sɔrɔ baara yɔrɔ yɛrɛ dun ale tɛ mɔgɔ lamɛn fɛnɛ n'i y'a fɔ a ye cogo min na a bɛ mun ka di a ye a b'o de kɛ donc an bɛ ka bin dingɛ kɔnɔ ka taa fɛ comité syndical y'a jateminɛ o y'a sɔrɔ déjà baarakɛlaw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan k'a yira comité syndical la an kɔni an y'aw bila an ɲɛfɛ donc maintenant il faut k'aw ka décision dɔ ta pour que an bɛ dingɛ mun kɔnɔ ta an bɛ situation min na an ka se ka bɔ a kɔnɔ baara fɛn bɛɛ n'a taabolo de don c'est vrai an yɛrɛ ye nin mun kɛ tan an sumara dɔɔni baarakɛlaw ɲɛnɛ mais an bolo fɛn bɛɛ n'a taabolo de don c'est pour cette raison an ma girin an kɔni an y'a essayer ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'a mais mɔgɔ min don kuma ɲɔgɔnya man d'a ye sigikafɔ man d'a ye tɛ mɔgɔ lamɛn ale ko mun ka di a b'o kɛ parce que n'i y'a jateminɛ san 24 i bɛ baara yɔrɔ kunna a bɛ komi i ta de don n'i ye san 24 kɔni sɔrɔ ko la kɔni a b'a bila i kunna ka fɔ i ta la ale bɛ directeur la don min na o y'a sɔrɔ an dɔw bɛ ban kan bon maintenant bi an bɛ yɔrɔ min na an balo de bɛ baara yɔrɔ in na donc an tɛna se k'an sigi ka mɔgɔ kelen lajɛ u ka baara yɔrɔ in ka a sago ye ça c'est un filanan an ye mɔgɔ bɛ se ka kuma ko la an y'a bɛɛ kunnafoniya ko la k'a yir'u la k'a fɔ an sirannen don an jɔrɔlen don baara yɔrɔ in bɛ ka taabolo min kan a tɛ k'an ja mais maa si ma kuma donc maintenant ni mɔgɔ ma kuma an fɛnɛ se ye mun ye an b'o kɛ parce que n'an y'an sigi a lajɛ a bɛ tiɲɛ de ye baara yɔrɔ caman bɛ yen an ka baara yɔrɔ in ɲɔgɔnna caman de bɛ yen minnu kun wulila ka ɲɛ a baara taabolo kun ka ɲi u bɛ ka baara ɲuman kɛ u bɛ ka baaraba kɛ Mali ye mais a bɛɛ tiɲɛna nin cogo in na ka sababu kɛ baara cogo kolon ye ani ɲɛmɔgɔw ka négligence an tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ an tɛ fila nɔfɛ dɛ Mori Jara a ka taa ka bɔ yen wa o fɛnɛ on est clair là-dessus préavis bɛ daminɛ le 17 pour que préavis ka wuli fo n'a nana n'a ka démission a bɛ taa cogo min na an kɔni fo n'a nana n'a ka démission ou bien a licenciation n'o tɛ préavis ne tɛ se cogoya foyi la grève in bɛ kɛ wa ni Ala sɔnna a ma an bɛ ɲɛ sɔrɔ ko in na n'an ma ɲɛ sɔrɔ ko in na an b'a sefa da jama b'an kɔ baara yɔrɔw b'an kɔ wa an sigilen don k'an ta dabila. An bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a ko bila bɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ministre bɛ n'o ka baara ɲɛsin bɛ muso ni du ni denbaya o ye Buwarɛlakaw furumuso de ye Bintu Funɛ Samake an b'a ladan k'a fɔ marsikalo tile 8 olu y'a baara sigi cogo di ani bi u ye mun k'a kɔnɔna na ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka ministre lamɛn. Nin bana in min b'an da la musow ye mun kɛ musow ka fɛn caman tiɲɛna musow bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min jateminɛnen tɛ kosɛbɛ an ka se ka o jateminɛw kɛ
ni tɔsegi bɛ kɛ musow fana nin ka don a la a kana kɛ papiye bɛ minnu ka baarada la dɔrɔn donc bɛɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ a la pour que ka se ka baara daminɛ tuguni o de la n b'a fɔ musow ye k'a fɔ i bɛ tubabuca la o i tɛ tubabuca la o i jate kan ka minɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bana kɔlɔlɔ ser'i ma ni kan ka magɛn ni fɛɛrɛ minnu ye olu ka se ka tigɛ bɛɛ ka se ka i niyɔrɔ sɔrɔ a la donc n b'a bila o minɛn kɔnɔ bi k'a fɔ hali bi an k'an cɛsiri a fɔra k'an ka fɛn minnu matarafa an k'olu matarafa an kana bɔ olu kɔfɛ an k'an sen don basigi baaraw la parce que ni basigi ma kɛ foyi ma ɲɛ ni o kɛra ayiwa fɛn caman bɛ yen caman bɛ b'o la mais fana minnu bɛ lɔgɔli la ka se ka olu ka to ekɔli la ani ka se ka janya ekɔli la fo ka se a fori yɔrɔ ma musow u ka u sen don jamana baaraw la n'i y'a min tɔgɔ ye gɔngɔn duuru i sen fila bɛ duguma dɛ an ka se k'an yɛrɛ kɔlɔsi k'an denw kɔlɔsi kɛnɛya ta fan na nka an k'an jɔntɔ an furukaw fana na dɛ o y'an ka laɲini ye parce que ko tɛ taa olu kɔ an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na k'an hakili to ɲɔgɔn na o fana ye koba ye. an balona k'a fɔ nin tun ye muso ni du ni denbaya minisiri kan ye fɛn bi fara nin bɛɛ lajɛlen kan 8 mars ko tiɲɛ yɛrɛ ka kan bana ko kuma min bɛ sen na coronavirus bana y'a sɔrɔ bi marifa kisɛ ka jugu ni coronavirus ye o bɛɛ fan dɔw fɛ musolaka dɔw dɛsɛlen b'u ka kɛtaw la u ka fɛɛrɛ bɛlen tigɛ ka wulikajɔ ta k'u to tuma min na u bɛ sumaya la u ka fɛɛrɛ bɛlen tigɛ ka hakilijigin ta sanga ni waati bɛlen kɔnɔna ka barodaw ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma u bɛ se ka lakana cogo min na olu bɛ se ka bolomagɛn cogo min na u k'o k'u kɛ ci ye n'an bɔra ye hokumu kelen in kɔnɔna u ye nin laada in na tile an ka lajɛrɛkɛyɔrɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔla lajɛrɛkɛyɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔna na palais de congrès o kɔnɔna na min ye musolaka dɔw ye olu yɛrɛ bɛ 8 mars yɛrɛ ka ɲɛfɔli k'a ko kunka an ka daw lamɛn. 8 mars sɔrɔla femme ouvrière ka révolte de fɛ donc 8 mars mana se don o don an kan ka hakili jagabɔ k'a fɔ musow kan ka mun de kɛ pour que u ka ɲɛtaga sabati parce que ninnu ye révolte nin kɛ de pour que u ka condition améliorer an kana kɛ dunufɔ ni balafɔ ni dumuni dɔrɔn ye an bolo bɛ se ka don caw la an m'a fɔ an ni cɛw gonɲɛ mais an ni cɛw ka kɛ kelen ye hakɛw la baaradaw la poste électifs la poste nominatifs la décision taaraw la parce que anw tɛ yen nɔ donc 8 mars kan ka kɛ don fana ye sisan nɔ an ka hakili jagabɔ pour que k'an ɲɛtaga sabati pour que an ka kɛ cɛw kɛrɛfɛ mali décision baw bɛ ta yɔrɔ min na. halisa an bɛ bi mun na gɛlɛya jumɛn b'an kan o gɛlɛya n'an y'a fɔ ko fɔli dɔrɔn tɛ an bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna an ni jamana ɲɛmɔgɔ ani tɔw bɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o la donc o de y'a to masikalo in ka bon anw bolo a bɛ kɛ an k'an ka fɛlaw fɔ mais a bɛ kɛ fana an ka hakili jagabɔ kɛ an ka tasibila kɛ nin fɛla ninnu an bɛ se ka cogoya jumɛn sɔrɔ solution jumɛn sɔrɔ la walasa k'u fɛlaw wele. musow b'u jilaja u bɛ bayɛlɛmaliw ni fɛn caman kɛ mais bana in sababu la a ye dankari kɛ musow ka bayɛlɛmaliw ni fɛnw la parce que aw bɛ produits dilan dɔw bɛ sa bamakɔ yan mais dɔw caman bɛ san extérieur la mais a nana ye fɛn fɛn ye extérieur ko nin ye a bɛɛ bloqué la. musow ni cɛ n'an y' olu de kan ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛn mun ye covid ye ka se k'a kɛlɛ covid tɛ se ka kɛlɛ fiyewu fo musow ka hakɛ a ka sabati Oxfam ka baara ka ca fɛn minnu ye ka ɲɛsin musow ma an y'a ye k'a fɔ Oxfam bɛ wuli ka jɔ kɛ ni programme caman ye walasa ka se ka dɛmɛ lase musow ma o dɛmɛ bɛ tali kɛ ka se di musow ma fɔlɔ se in tɛ wari dɔrɔn ye se in ye dɔnniya ye dɔnniya mun b'a to a tigi bɛ se k'a yɛrɛ kunkanko kuma fɔ dɔnniya mun b'a to a tigi bɛ se k'a yɛrɛ bɔ ko la dɔnniya mun b'a to an y'a fɔ a tigi bɛ se ka cɛsiri wasarafa. an bɔra bi k'a yira an tɛ fɛ ka dunufɔ kɛ an tɛ fɛ ka tamafɔ kɛ an bɛ fɛ ka bɔ de k'a yira an ka faamaw la an bɛ yan nɔ an bɛ fɛ k'u dɛmɛ u ka baara taabolo la pour que lafiya da bɛ se ka na musow ye cogoya min na mankan min b'an ka kɔrɔn fɛ an ɲɛ b'a la muso camanw de bɛ ka sa a ko la o de y'a kɛ an farala ɲɔgɔn kan bi pour que an sen ka bɔ mankan ninnu bɛɛ la an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka transition dɛmɛ élection ɲumanw bɛ se ka kɛ cogoya min na ka basigi don jamana kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye musolaka dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye ka ɲɛsin ɲɛta ma jamana in kɔnɔna na bi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye min ye i ka dɔn k'a fɔ mécaniciens ye fɔcogo la minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni bolimafɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka bolimafɛn sennaaniw olu dilanbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya mobili dilanbaw olu kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka hakilijigin ta ka ɲɛsin u ma u bɛ baara min na ka se ka ko ɲuman dɔ k'u bila kalan bolo kan min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra Musabugu an b'a lɔn k'a fɔ baaradege yɔrɔba min bɛ yen o soba o kɔnɔna na ka tila ka jɔnjɔn d'u ma baara in yɛrɛ kɛra FAPA ale ka wulikajɔ de fɛ ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ an ka mécaniciens ma a kɛnɛ kan min y'u ka ɲɛmaa ye Seyidu Samake ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
Mali garage be emploi di Mali kono kɛmɛ sarala o bi 34 de di. Donc o emploi ka se ka dɔ fara o kan o tɛ ɲa kalan kɔ. Don o don mobili kura de bi ka bɔ. Anw ye kalan minnu kɛ a mobili an bɛɛ ɲɛma la u bi ka tigɛ don o don. Kura minnu bi ka na o kalan t'anw ka mɔgɔw la. N'an continue la ten o kɔrɔ k'u bɛ taa chômage de la. O de y'an bila ka wuli ka jɔ kɛ togoya bɛɛ lajɛlen na gouvernement nɔfɛ pour que u ka se ka garage nu k'an dɛmɛ ka se ka kalan d'u ma. An ka wuli ka jɔ kɔnɔna na an sera FAPA ma. FAPA a y'an dɛmɛ ka formation Bamakɔ district garage mɔgɔ 45 chef de garage la parce que an y'a yira k'a fɔ n'i ye chef ye pour que i ka mɔgɔw kalan ka ɲa il faut que dɔɔni ka kɛ e yɛrɛ la o de kosɔn an y'a daminɛ chef de garage la ka chef de garage mɔgɔ 45 ka kalan d'olu ma o de bɛ olu permettre u ka se ka kalan ɲuman di denmisɛnninw ma bi Mali kɔnɔ denmisɛnnin ninnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u tɛ kalan na o de ka ca ka tɛmɛ kojugu n'i ye secteur anw ka secteur in ta a bɛ komi kalanso de ye denmisɛnnin ka ca kojugu denmisɛnnin ninnu bɛ na mobili kura ninnu bɛ ka bɔ n'olu ma dɔɔni sɔrɔ don n'a nata la an bɛ siri mɔgɔ wɛrɛ la ou bien an bɛ taa chômage la donc o de y'an bila ka nin formation nin ka a organiser a fɛnɛ a baara mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ k'a kɛ n'o ye FAPA ye ani centre Tony Victor a kɛra an bolo wasaba ye baara ni mɔgɔ minnu ye kalan sɔrɔ a kɛra nafaba de ye parce que mɔgɔ ye kalan sɔrɔ n'i sera a ka garage la bi u bɛɛ b'a f'i ɲɛna ko président tiɲɛ la kalan nin a ye nafa ɲa ye. An balona k'a fɔ ni tun ye Sayidu Kan ye kɛnɛ in kan communicien ye ale maire la ka olu tɔgɔ la maire tɔgɔ la Ibrahima Jone ale ye kuma min fɔ o filɛ. Gouvernement de formation professionnelle de 10 maires ma donc an y'an ka baara de kɛ donc an sigilen bɛ n'a ye ko an ka kɛta de don o la a fɔra an ye dɔrɔn maire ma hésiter ka a k'a kungo ye donc an labɛnnen don hali siɲɛ wɛrɛ ka ɲɔgɔn baaraw kɛ parce que an ka baara de don parce que n y'a ye a baara ka di mécaniciens na u ka baara ka di u ye u b'u ka baara fɛ u bɛ kɛ ka u bolo sama formation de nɔfɛ u b'a tɔ ja an bolo donc u ye juru de don anw na sisan u y'a yira k'a fɔ baara in ka d'u ye a bɛ komi u ye juru don an na an kan k'a ɲini ka formation wɛrɛ ɲini ka d'u ma o de y'a nisɔndiyayɔrɔ ye u ka baara ka d'u ye parce que u ka président cɛsirilen don u yɛrɛw cɛsirilen don n'i nana u ka baara yɔrɔ la ne taara u fɛ formation yɔrɔ la ne taara fo u fɛ formation yɔrɔ la donc n y'a ye baara in ka d'u ye formation ka d'u ye kalan ka d'u ye donc an ti salaya ka d'u ye donc anw fana man ka salaya bilen donc an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sa quoi. An balona k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Jone Kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn min dɛmɛɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin mécanicien ma n'o y'a kunba ye kalan min kɛlen fɛ ala k'a ka nafa sirada ye ka ɲɛsin a ka jamana ma n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ na kɛnɛɲɛna i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔw olu ka kulu u ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɛ jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ sifinnakaw ka ɲɛma o ye ka dɔn k'a fɔ Adama Jɔngo de ale b'a ɲɛfɔ an ye u ka fara ɲɔgɔn ninnu bibi na u bɛ mun de nɔfɛ u ka mara kɔnɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Adama Jɔngo collectif des associations de jeunes du pays de Gon ne ye o président ni o porte-parole ye tile fila in na an y'a ye CNT kɔnɔna na an ka premier ministre bɔra ka taa gafe dɔ jira ye gafe in kɔnɔ a y'a sɛbɛn k'a fɔ ko yɛrɛlakanajɛkulu minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ ko ka olu ci ka bɔ yen bon o kɔnɔna na an ye an yɛrɛ y'a kɔnɔ an ye Dana Amasago y'a kɔnɔ o niveau la an y'a yira k'a fɔ yanni a k'a fɔ ko ale bɛ yɛrɛlakanajɛkulu ci fɛn min nana ni yɛrɛlakanajɛkulu sigili ye o ye lakanabaliya de ye a ka jija cogo bɛɛ la ka lakanabaliya de kɛlɛ ka bɔ mɔgɔw senkɔrɔ population ka lafiya n'o o banna sisan yɛrɛlakanajɛkulu minnu kun sigilen bɛ olu ka ko bɛ ɲɛɲini an ko a kana sɛ daba ta k'o bila misi ɲɛ an ko tiɲɛ yɛrɛ la bi an filɛ nin yɔrɔ min na n'a y'a sɔrɔ ni se bɛ jamana ye a minɛn bɛ yen o ka wuli ka courage ta ka taa ni jatigɛ kɛlɛwalelan ninnu terrorisme ni kɛlɛ ka bɔ population da la n'a fɛɛrɛ yɛrɛ fana tɛ yen u k'u wele u ka sigi u n'u ka kuma pour que population bɛ se ka lafiya mais u kana sigi de ka sɔn ka population de to yen sɛgɛ bolo ma population yɛrɛ ka taa négocier ni terroriste ye o kɔni o ye jamana ci de dabɔtɔ ye parce que ni population ni terroriste bɛnna ka ban dɔrɔn o zone kɔnɔ jamana kɔnɔ perdre la an bɛ fɛn min dɔn terrain in kɔnɔ o hakilina n'an y'a di ministre ma bi a bɛ se ka na ni bɛn ye zone kɔnɔ ministre y'a kɛ k'a bɛn ni a yɛrɛ hakilina de ye a y'a miiri de ka fɔ Marcelin o ye Dana porte-parole kɔrɔ de c'est à dire fɛn man kan ka kɛ koro zone kɔnɔ a tɛ fɛn min kalama donc o ye baara kɛ ka bɛn o n'u hakilina de ye. Gɛlɛya min kɛra ministre ni Marcelin ka taga la gɛlɛya in bɛ Marcelin sugandili de kama wa walima gɛlɛya in de bɛ baara min n'a taara o baara la o baara kɛcogo. Marcelin sugali tɛ gɛlɛya min kɛra ministre ka taga la o ye baara kɛcogoya de ye parce que yan'u ka taa 72 heures avant Dana Amasago mɔgɔ kun tɛ foyi kalama olu tɛ se ka faamuya k'a fɔ olu ye nin waati ba in bɛɛ kɛ ka jamana de remplacer ka armée de remplacer
ka mɔgɔw de lakana ko bi o bɛn kuma bi fɔ olu sen t'a la olu fana tɛ se k'o faamuya et puis fana min kɛra Bandiagara fana yanama sago tɛ population jeunes de bɔra ka sira tigɛ k'a fɔ ko olu y'a ye bɛn in kama ko convoi ni convoi de tɛmɛna y'a sɔrɔsi convoi a ka ca maa 200 ye mais olu ka dugu bi attaquer olu ti sɔrɔsi ye mais ko ka taa sigi ka ni kuma fɔ koro sɔrɔsi convoi bi tɛmɛ yan maa 200 ko ni ministre bi tɛmɛ ko olu bɛ ministre lajɔ k'a ɲininka o m'a fɔ k'a ti tɛmɛ dɛ k'a tɛmɛtɔ a kana tɛmɛ o ɲina ma olu b'a lajɔ u b'a ɲininka a b'o kɔrɔ f'u ye ko in dabɔra o de kama bon mais ala y'a kɛ ministre yɛrɛ ma taa bilen dɔw de bɛ yen minnu bɛ dana a masagu contre la olu yɛrɛ kɔni ka hɛrɛ ye bi a ka ci k'a bɔ yen a kana kɛ pewu a bɛ se ka kɛ hali terroriste ka baarakɛlaw ye parce que minnu bɛ terroriste sɛgɛ yɛrɛ terrain kɔnɔ o tɛ armée o ye donso de ye kuma caman aw bɛ kumaw ta ka ɲɛsin MINUSMA ma mun de la b'o kɛ tiɲɛ na an balimakɛ MINUSMA ko kɔni n'i y'a fɔ dɔrɔn an dusu bɛ kasi yɛrɛ de bari an tɛ se k'a faamuya diɲɛ tɔnba u nana Mali la yan ko Mali sɛgɛnnen don k'a bɛna Mali dɛmɛ k'u nana anw de lakana u nalen kɔfɛ an y'a ye u bɛ ka baara min kɛ o tɛ an ka lakana ye parce que an bɛ faga u ɲɛna o tɛ kuma an ka dugu bɛ ci u ɲɛna o tɛ kuma ni dugu cira ka ban u bɛna photo ta ka filmeli kɛ ka rapport kɛ an y'u ɲininka o ye an jaabi k'a fɔ ko yamaruya to olu bolo olu ka anw fagabagaw kɛlɛ o bɛ faamu cogo di i nana mɔgɔ min lakana yamaruya tɛ e bolo o tigilamɔgɔ kɛlɛbaga e k'o kɛlɛ e b'o tigi lakana ni daliya jumɛn ye sisan o de la an ko n'o don komi aw ka nali a tɛ ka kɛ an ma hɛrɛ ye an yɛrɛ ka ko bɛ ka juguya ka taa de bon a ye taa ka bɔ an ka yɔrɔ la walima a ye taa fɔ aw ka ɲɛmɔgɔ ye o ka yamaruya di aw ma min bɛ aw permet ka jugu ninnu kɛlɛ o gɛlɛya de bɛ an ni MINUSMA cɛ ka bonbon di denmisɛnninw ma ani biscuits an ka école jibondo dɔw sigi mais o jɔda ye jumɛn de ye sécurité ko la an bɛ min nɔfɛ dɛ an ka sécuriser an ka se ka taa an ka sɛnɛ kɛ mɔgɔ kelen minnu ye hakilina jugu don Idrissa Maïga la minnu ye hakilina jugu don Bubey la minnu ye hakilina jugu don Bubu la o mɔgɔ kelen de filɛ nin ale kɛrɛfɛ olu bɛ ka hakilina jugu don a la toujours pays dɔgɔn kɛ tan Danama Sagu ci mɔgɔ minnu n'u ye tuma o tuma Mali drapeau de b'u kan na u kuma o kuma an bɛ ka faso de défend olu tɛ se ka kɛ faso jugu ye sa et puis kabini u bɛ yen mɔgɔ ma deli ka mɛn k'a fɔ ko Danama Sagu élément kelen filɛ ka marifa ta k'a ɲɛsin armée ma ka ci mais minnu bɛ ka armée ci don o don an bɛ k'olu ye o ni jɛkulu kan ka ci olu de kan ka ci lobbying dɔ de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ pour que donso kana se ka don Mali lakana sira foyi la o baara de bɛ ka kɛ quoi ka donso yira i n'a fɔ criminels de don maa fagalaw de don o kɛlen bɛ k'o di image yira pour que donso kana se ka don lakana sira kɔnɔ sinon n'i ye Burkina président lajɛ a passé la élection la premier tour a ma goudron hali mètre kelen da a ma hôtel kelen jɔ a ma jibondo jɔ mais Burkina bɛ'o ko lakana sira kan a ye résultat min di dɛ ko o de ka fisa olu ma ni fɛn bɛɛ ye o de la premier tour o y'a ta a ma dɔwɛrɛ kɛ koyi a ka donso minnu bɛ yen a y'olu de wele ka na ko volontaire 3000 volontaires k'o recruter ka fara armée kan i b'i ka dugu la marifa bɛ d'i ma i formel don tenue bɛ d'i ma i bɛ armée ka yamaruya kɔnɔna na i bɛ baara kɛ et puis a kɛra sababu ye maa jugu caman olu fagara o sɔrɔla o dɔw minɛna a nafa yera n'an yɛrɛ fɛ n'i y'a lajɛ sisan donso maa 115 an bɛ se k'o de compter ka taa ɲɔnɔ ka taa bila Omori bamanan donsow bɛ yen dafin donsow bɛ yen bozow bɛ yen san fan fɛ bɔbɔw bɛ yen n'i b'a bɛɛ fara a bɛ taa maa 115 la olu bɛ se ka armée dɛmɛ fɛn caman na mais tant que ɲɛmɔgɔ tɛna o faamuya en tout cas o ka stratégie min b'o bolo pour le moment kɔni an ma résultat y'a la fɔlɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Adama Jɔnko kan ye u y'a fɔ cogo min na bi Mali basigi ni lafiya n'i y'a sɔrɔ ni kɔrɔfɔ balile b'o nɔfɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsima n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Sanso marabolo kɔnɔ na wulikajɔ dɔ kɛra n'i y'a sɔrɔ ye misiri dayɛlɛ ye an ka karamɔgɔba dɔ ale de ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka misiri ka se ka jɔ a ka yɔrɔ la o misirijɔ min bɛ yen o dayɛlɛli kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ Banangaw ka maire n'i y'a sɔrɔ Dogo Kalifa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. Ne ye Kalifa Sidibe Dogo commune maire ye Kalifa Sidibe o de ye nin an nakun ye teriya sira ye karamɔgɔkɛ min ye misiri jɔ nin ye n'a tɔgɔ ko Talibi Dumuya n'a ye ɲɔgɔn dɔ jamana kɔ kan depuis 81 kana bila sisan na o bɛ se san 40 ani dɔ ma an ma tigɛ ɲɔgɔn na o danaya kama a ye misiri kura jɔ a ye wele bila ma bi ko n kana o kɛnɛ kan ni n ka alimami dɔw nana ni woromfana maire dɔw nana an kana jɛ an ka a kɛ ɲɔgɔn bolo cɛkɔrɔba nin yɛrɛ si bɛ yɔrɔ min na bi dɔɔni b'a jɛ san 100 la n'o y'an ɲɔgɔnna denmisɛnnin kanu ka nin koba sugu kɛ o misiri dayɛlɛ k'i wele i man ka to kɔ ni ye ɲɛ cilen na bi aw fɛ Sanso marala ya o de ye nin ye ni cɛkɔrɔba ni ye ɲɔgɔn dɔn sira min fɛ cɛkɔrɔba nin tun bɛ bɔ yan sɔrɔ mugu tun b'a ta Moriya sira fɛ ka taa Côte d'Ivoire
a bɛ taa moriya sira fɛ ka taa Côte d'Ivoire wagati min na en 79 80 o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ balontan na Côte d'Ivoire yen nɔ a y'an dɛmɛ balontan sira ninnu kan ka tila kan ani mɔgɔbaw ɲɛ yira ɲɔgɔn na o ɲɛ yira ɲɔgɔn na kɔnɔna na vraiment ne nafa camanba sɔrɔ la karamɔgɔkɛ yɛrɛ nafa camanba sɔrɔ la a fana y'a ɲini Ala fɛ k'a fɔ kalifa komi i ka commune ye Dogo mara i yɛrɛ bangera min ko ni bangera Dogo ko n b'a ɲini n bɛna sunkalo kelen sun i ka dugu la a nana sunkalo kelen sun ne ba fɛ n ka dugu la o bonya de tora ni cɛkɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ talibi dumuya finko la o doni bi cɛ sira ma tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ si nana avancer ale tɛ se ka taa yɔrɔ la tuguni a denkɛ min bɛ yen ko Adama Dumuya a ye Adama Dumuya de bila sira kan sisan Adama Dumuya bɛ yan ka sira tagama ani ɲɔgɔn cɛ an ye jigiya min sɔrɔ Côte d'Ivoire an bɛ yan k'o jigiya kelen continuer ya o n'o dɛmɛ ne ka kuma laban fɔlɔ karamɔgɔw bɛ dugawu min don Ala k'a minɛ Mali ma pour que Mali ka sitana ninnu ka ban n bɛ foli kɛ n bɔra n ka commune na bi kana Sanso commune na vraiment ka Sanso maire fo ka dugutigiw fo ka alimamuw fo k'u bɛɛ lajɛlen fo jamana ni an ka lafiya bɛ sira o sira kan hali bi Ala ka bila o sira kan lafiya bɛ sira o sira kan hali bi Ala ka bila o sira kan an ye duwawuba min don bi misiri dayɛlɛ la Ala ka kɛ sababu ɲuman ye a ka kɛ Mali kɛlɛ bɛɛ fatuyalen ye a ka kɛ Mali bɛn yɛrɛ sabatilen ye fanga kura bɛ fana b'an kunna an ka foli b'u ye yan'u ta waati kɔfɔlen bannen cɛ Ala k'u dɛmɛ Ala ka a labɛn ko ɲuman di fanga kura in ma o kɔni ne ka hakilina ye an balodan k'a fɔ ni tun ye dogokaw ka maire kan ye kɛnɛ kan Sanso marabolo kɔnɔna ye o kɔfɛ talibi yɛrɛ Dumbiya ye kuma min fɔ kɛnɛ kan min y'a sababu ɲuman ye an ka lamɛn ne ka hakilina ye min ye misiriko nin ma kɛ fɛn min ye misiriko nin bɔ tɛ mɔgɔ wɛrɛ la mabangaw nɔ don u nana u la kalewa dɔ yan u ko ka misiri jɔ o tɔgɔ ko Maduja Tarawele don misiriko nin yara ni ye mɔgɔw bɛ na u la seli misiri na o baraji o jɔbɛ k'i ka basiru misiriko nin yara tɛ se fɔ ba aw ye sanukaw k'aw fo ne ye misiri nin ne ye na so nin bɔ yan don min na o y'a sɔrɔ sonin kelen muso min ma na o bɛ segin fo ka na barika da rɔ k'aw yɛrɛ fana fo k'a barika da hali bi a y'a y'i to nɔ dɛ ne tɛ se kɛ fɛn wɛrɛ Sanso ko misiriko ja ana dawula ana kɔrɔta o bonya o bɛ ne fa ka Sanso fa i ma i bɛnnakaw kɛ i fa de ye i tɛ bonya sɔrɔ dɛ nka i bɛnnakaw kɛ i mansajɔ ye i bɛ bonya sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ ko bɛɛ i bɛnna rɔ Ala kɛra satɔ a ko k'ale ma sa k'a kana wɔ maganɛ k'a wo da a bɛnna rɔ a sigana bɛ somɔgɔw de ma o de kosɔn hali sini Ala kɛra kaburu bɛ Madinɛ n'i ma se Madinɛ i la hiji ti minɛ jamana Ala ka kɔlɔsuma Ala ka jamana ni wɛri ko ma gbɔdɔ a tɛna se kɔlɔsuma joona dɛ mɔgɔ bɛɛ y'i ta ɲɛɲini bɛɛ kun an ka sirafu an ka duwawu k'u ɲɛ ka bɔ alema kɛlɛ la fo ka na bila laana bila an ka jamana ɲɛ sirafuw bolo na porofutola bɔ sirafuw bolo dɔrɔn an bɛ jigin dingɛ kɔnɔ ni sirafuw ma sama bɔ kun an tɛ se bɔ an ko n'o k'a wɔ kalaw na porofutola an yi jitɔ don k'a fɔ k'a jɛ an ye cɛkɔrɔbaw ye politiki tɛ se jamana nin ko mɛrifa de b'a kɛ ne bɛ o fɔ ka danga n'an ka misiri dayɛlɛli kuma kan mɛrifa de bɛ an na manden na bɔ politiki tɛ se ka labɔ dɛ an ka na mɛrifatigiw kɔ o kuma an bɛ lafiya o kun wo laadaw ye ne duwawu kɛ n ka misiriko la ka duwawu kɛ sirasuw ye ka duwawu kɛ politiki ɲuman minnu ye n'olu ka nafolo ɲini diɲɛ an kosɔn kumakan ɲuman ninnu tɛ foyi ye fɔ an k'an da sirasuw ninnu kɔ k'an ka jamana in sama bɔ debaden nin kɔnɔ ka foli yɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye yarabi Ala ka misiri ni Ala ka wɔ ɲɛfɛ Mali Ala ka porokoto Mali tɛ Mali ye cogo min na Ala ka bila a la place rɔ o cogo kɔrɔ kelen rɔ alikɔrɔna la hɔrɔn sala Mahamadu an balana k'a fɔ ni tun ye talibi yɛrɛ nin y'a kan ye Sanso ale marabolo kɔnɔ na min ye an cɛkaɲɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye Basiru ye ale tun bɛ kɛnɛ kan tɔgɔ la u y'a fɔ cogo min na misiri dayɛlɛ k'a kɛra nisɔndiyakoba ye yarabi Ala ni maa min ye misiri jɔ i ye fɛnba kɛ a jɔra kun min kama ne y'a sɔrɔ o ye ɲɛta ye yarabi Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ na n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ su in na arajaba kalo tile 26 de bi o b'a yira k'a fɔ su in na o ye tile 27 su ye o senfɛ kira ka sanayɛlɛ kuma de bi fɔ su in na de don Joyila marabolo kɔnɔ na karamɔgɔ Ali Sangare an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsa ale ma su in yɛrɛ kama kuma min fɔ filɛ n b'i fo k'i ko ɲuman dɔn wajuli kɛnɛ sanayɛlɛ de ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye bɔli min kɛ Makan ka na Madinɛ ka bɔ yen ka na Beitul Muqaddas la Jerusalem ka sɔrɔ ka sanayɛlɛ ni Ala ka jɛn ye o dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ o la o sanayɛlɛ san o san n'a sera ka bɛn arajaba kalo tile 26 ka dugujɛ 27 su la an bɛ Ala tanu ka Ala ko ɲuman dɔn ka kira Muhamadu ka sanayɛlɛ dalilu fɔ mɔgɔw ye ani valeur min bɛ kira la ani kira jogobaw o kuma dugu ninnu san o san an bɛ taa dugu dɔ la wajulu la kuma b'a kalama cogo min na mais dugu minnu yɛrɛ y'an wele tigitigi o de ye Ɲananugu sirakɔrɔ ye
commune de Denkoro Joila Marala sanwo san olu ko an ka taa sanayɛlɛ wajulu k'olu fɛ yen o tuma o la sanayɛlɛ su in na an bɛ ɲananugu sarakɔrɔ u ka quartier min bɛ ko bɔla n'o ye balo ka buguda ye n'ala sɔnna an bɛ yen ka taa sanayɛlɛ wajulu kɛ san o san fana an b'a kɛ nin kan ka kɛ a 3e édition de ye san o san an b'a kɛ. n'a ye kɛnɛ in sigi misaliya la a ka wajulu bɛ boli mun ni mun kan. bon sanayɛlɛ n'i ye sanayɛlɛ kɛnɛ sigi a dalilu fɔlɔ ye min ye o ye kira yɛrɛ ka sɔrɔ taama dalilu ye parce que dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔn dɔw ko sugu don dɔw ko tiɲɛ tɛ mais dalilu minnu b'a la kuranɛ na an b'o fɔ o kɔfɛ kitabu wɛrɛ minnu bɛ danaya b'olu kan dalilu min b'a la o la an b'o fɔ ani kira ni ala ka ɲɔgɔnye ko kuma min bɛ yen n'o kɛra balawu ye n'o kuma ye masiba ye ni dɔw ko ala t'i ye fiyewu dalilu min bɛ o la fana an b'o fana ɲɛfɔ dɔw fana ko non ko kira ka sɔrɔta man ɲi ko tiɲɛ foyi tɛ ko an y'an kunkolo diya dɔrɔn k'a fɔ ten dalilu min b'a la an b'o fana fɔ o bɛɛ la sa kira yɛrɛ ka sanayɛlɛ bonya minnu sɔrɔla ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam n'a nana n'o bonyaw ye seli b'o la tahiya b'o la an b'o bonyaw fɔ mɔgɔw ye a n'o valeur ye o kɔfɛ kira yɛrɛ muhamadu yɛrɛ tun bɛ mun kan a n'a tun bɛ mun nɔfɛ laɲini jumɛn bɛ kira bolo an b'o fɔ mɔgɔw ye o kɔfɛ an bɛ jamana dɔ kɔnɔ min tɔgɔ ye mali an ka actualité ye min ye min bɛ senna mali kɔnɔ yan gɛlɛya minnu b'an fɛ yan sanga laban ninnu na wajuli kɛnɛ sigi o sigi an b'an da se olu ma i n'a fɔ jamana gɛlɛyaw ani jamana tɔɔrɔyaw ani jamanadenw ka ɲaniw jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ n bɛ Joila mara bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ka banikɔka bɛɛ don kiramantonya k'u fo k'a ɲini Joila mara bɛɛ fɛ a kominidugu bɛɛ ka fara a bugudaw bɛɛ kan an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ don kelen pe arabado ɲananugu sirakɔrɔ balo la ni ala sɔnna n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que faso ka bɔ nɔgɔ la silamɛya ka se ka jɔ anw ka diinɛ ye faso kanu de ye ka bɔ yan ka taa ɲananugu sirakɔrɔ sira man ɲi mais an b'o boli maɲumako la an faso nɔfɛ ani silamɛdenw nɔfɛ o tuma o fana k'an kunbɛn an ka jɛ ka wuli ka taa ɲɔgɔn dɛmɛ nin baara in na pour silamɛya ka dɛmɛ ani faso ka se ka dɛmɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye karamɔgɔ Ali Sangare kan ye u y'a fɔ cogo min na wajuli min n'a bɛna sigi fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ kira mankutu ye kisi ni nɛɛma ba ye yarabi ala o mankutu sanima minnu bɛ kɛ ala kan kɛ n'i ka talika kɔnɔna na ka se ka nafa ni ka se an ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ an bɛ taa Guinée équatoriale jamana kan fɛn min ye Guinée équatoriale ale faba n'o o y'a duguba ye olu kɔni maaw sɔrɔla ka wuli ni kasara juguba dɔ o kasara tɛ dɔwɛrɛ ye Guinée équatoriale kɛlɛkɛcɛw olu daga yɔrɔ n'a b'a fɔ ko camp militaire ko fɛn min ye mugu mara yɔrɔ dɔ ye ko o kɔni tasuma de wulila o la a yirala k'a fɔ ko nin kasara min kɔni kɛra ko a juguyara kosɛbɛ sabu ko maa 20 ɲɔgɔn na ko olu kɔni bɔnɛn'u na o yɔrɔ kelen na maa 100 ɲɔgɔn na ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ banana kunnafoni yɛrɛ wale min kɛlen filɛ nin ye a fɔ min ko négligence n'o ye ka ko nakanaga minɛ ko o de kɛra nin ko in sababu ye an bɛ dugawu sa ala ka hinɛ maa banbagatɔw la n'an bɔra yen an bɛna Sénégal jamana kan Sénégal ka den min n'a wele ko Ousmane Sonko n'ale kun minɛna don finitigilakaw fɛ Sénégalikaw fɛ k'a yirala ka ko nin ma ko fɔle ko a kɔni ko a kannabilala n'o ye ka a labila ko nka ko fɛn min ye a bɛ fɔ ma contrôle judiciaire n'o ye ka dan sigi a ka yɔrɔlatagaw la ko o kɔni dira a ma a ka sɔrɔla dibagaw n'o y'a ka avocat olu ka fɔ la halisa an bɛ to Sénégalikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ka kɛnɛ ni Ousmane Sonko ale ka minɛnnu ye fɛn min Sénégali jamanakuntigi ye n'o ye Macky Sall ale bɔra ka laseli dɔw kɛ o fɛn min ye nin wulikajɔ min kɛrɛ filɛ ni tile filɛ kɔnɔna la yɔrɔ minnu kɔni tiɲɛna ka yɔrɔ minnu kari ko an ka sariyatigiw to yen n'o ye justice ye olu ka se k'u ka baara kɔni kɛ a kɛcogo ma ale y'a faamuya kosɛbɛ wulikajɔ min ye a kun ye min ye ko nka n'ala sɔnna ma nafolomugu min na ale kɔni bɛ taga ɲɛsin denmisɛnnakaw ka kow ma ko ale kɔni y'a layidu ta sa ko a bɛna camanba fara o nafolomugu in kan walasa fɛn min denmisɛnnaka caman olu bɛ se ka baaraw sɔrɔ cogo min na Sénégal jamana kɔnɔna n'an bɔra yan an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ fɛn min wasaden kalata ye olu baara tun bɛ sen na Côte d'Ivoire jamana kan karido mars kalo tile 7 a yirala k'a fɔ ko kalata in ko a kɔni kɛra basi kɔni kɔnɔna la ko nka ko maa caman ma bɔ kosɛbɛ dɛ ko nka k'an bɛ don min na bi ko jaabi kɔni dɛsɛlen ka bɔ n'i y'a ta k'a lajɛ fanga tigilamɔgɔw fo ka taa se fanga guaradabaw ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ la k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye se sɔrɔ hali bi an bɛ to Côte d'Ivoire kaw fɛ yen fɛn min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ko ale kɔni ye ministre kura ta ministre min n'an ma wuli ko premier ministre walasa ka se ka Ahmed Bagayogo k'ale kɔni nɔna bila kunnafoni yɛrɛ ka fɔ Ahmed Bagayogo yɛrɛ ko a bɛ kalo 1 ɲɔgɔn na bɔ ko ale kɔni taama furakɛli la France jamana kan k'o de kama sa jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ko a ye maa kɔni suganti maa min n'ale yɛrɛ tɔgɔ ko Patrice Achi n'ale kɔni ministre d'État ye wa n'ale yɛrɛ tun ye secrétaire ye présidence la n'o ye Côte d'Ivoire masaso ye ale tun b'o secrétariat la ko nin makɔfilen kɔni k'ale kɔni bilala Ahmed Bagayogo kɔni nɔ la nin waati in na an bɛ taa États-Unis jamana kan jɛkulu minnu n'olu kɔni sigilen bɛ walasa ka coronavirus bana kɔni k'ale kɛlɛ olu bɔra ka laseli min kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye coronavirus bana ale vaccin n'o y'a fura ye ka se ka o furakɛli kɔni sɔrɔ k'olu maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ko coronavirus bana tɛ se ka yɛlɛma olu fɛ n'an bɔra yan Laginɛ Conakry a yirala k'a fɔ Laginɛ ka den min n'ale wele ko Jibril Tabsir Niana a yirala k'a fɔ ko ale ye maa min na ale kɔni bɛ dɔ fɔ kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ dɔ kosɛbɛ n'o ye histoire
ye kɛrɛnkɛrɛnla mande fo ka se empire du Mali ma ko ale kɔni bo olu dɔ fɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ dɔ kɔsɔkɔsɔ wa ko maa dɔ maa min na a bɛ sɛbɛnni kɛ n'a b'a fɔ écrivain ko ale kɔni fatura tɛrɛndenw marsikalo tile 8 ka si to san 89 la a yirala k'a fɔ ko coronavirus bana kɔni ko o kɛra ale sababu ye an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ ko ka kunnafoni na o la kumaba dɔ tun ye bi sɔgɔmada in na an bɛ dugawu de kɛ Mohamed Samake yarabi ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ anw yɛrɛ minnu bɛ yan yarabi ala k'an bɛɛ ta kɛ cogo ɲɛ bana min na kuma bɛ senna ala kana ɲɛ da tigilama ka sango bana in